aw ni yantuma bita ye vermicelle aw bisimila ibe tulu doni k'i ka vermicelle la k'a labaara n'o ye an b'an ka vermicelle ta sisan an bɛ taa yɛlɛ i b'a to ni sisi bɛ ka bɔ i ka vermicelle fɛ i bɛ ji wulilen bagi ta k'o suru ka jigin a fari fan 14 bɛɛ la i b'i ka vermicelle ta o la i b'a labaara dɔɔni n'i bolo ye a ka kalan dɛ i b'a datugu sisan i y'a sɔn ji min na a k'o min miniti 10 bɔɲango miniti 10 dafara an b'a ta sisan tuguni an b'a yɛlɛ yɛlɛ ko filanan na ji kalaman bagi bɛ k'a sanfɛ o fana na ni tulu ka di i bɛ se ka tulu dɔɔni k'a la i b'a to yen tuguni sisi ka bɔli daminɛ sanfɛla la ni sisi ye bɔli daminɛ dɔrɔn i bɛ ji wulilen bagi suru a sanfɛ ka jigin i mana na ji kɔni suru a kan ka ban dɔrɔn i b'a ta caw ka n'a baara sisan an b'a labaara fo k'a sumaya i m'a ye a bɛ ka ɲɔgɔn bila cogo min na i b'a labaara fo k'a bɔ ɲɔgɔn na ka ɲɛ kosɛbɛ fo a ka suma dɔɔni a sumana i bɛ tulu dɔɔni k'a la sisan tuguni i b'a n'u labaara an bɛ tila k'a yɛlɛ tugun an b'a ta sisan ka taa yɛlɛ yɛlɛ ko laban na i b'a datugu sisan a ka yɛlɛ miniti 20 ka taa se miniti 30 ma vermicelle sera an b'a labaara sisan fo k'a sumaya ni bɛri ka di i bɛ se ka bɛri dɔɔni k'a la walasa n'i ka na k'a la o fana bɛ kɛ gu dɔ ye a la k'aw ni hɛrɛ bɛn ni video in diyara i ye i bɛ se k'a cari i ni maanaw ni ɲɔgɔn cɛ